Sura don. وآياتها Ayaw jate. 88 آية. Aya 88. نزلت A jiginna. بعد سورة القمر. Kalo kamari sura kɔfɛ. بسم الله. Sura in daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. صاد. الله أعلم بمراده. Kuranɛ harifu fɛn ye a dɔnni bɛ segin Ala ma. والقرآن. Ala ko n ye n kali ni kuranɛ ye. ذي الذكر. Min ye kofɔli dukɛ ye. بل الذين كفروا. O bila maa minnu kafirara. في عزة. U bɛ yɛrɛ bonya de la. وشقاق. Ani ko ɲɛna dɛ, u bannen don ɲɛ ma, n'o tɛ tiɲɛ jɛlen don dɛ. كم أهلكنا من قبلهم من قرن. Joli joli de n'an y'o halaki ka kɔn olu ɲɛ ko ni waati la mɔgɔ la. فنادوا. U ye weleli kɛ. ولا تهين A مناص. o kuma tɛ boli kuma ye dɛ, a halakili nalen kɔfɛ, awa, o tɛ boli kuma ye dɛ. وعجبوا. O tɛ kisi fana kuma ye, olu kabakoyara dɛ. أن جاءهم منذر O منهم. kungosiba nan'u ma ka b'u yɛrɛ la ko ciden ma kɛ malika ye ko olu yɛrɛ ɲɔgɔn hadamaden, o de y'u kabako dɛ. وقال الكافرون. Kafiru ko. هذا ساحر Ko nin كذاب. ciden ye kɔrɔtɛkɛla de ye, ko nkalontigɛla don. أجعل الآلهة إلها Yala ala واحدا. ye batofɛn bɛɛ kɛ batofɛn kelen ye, ko ka nin batofɛn caman in bɛɛ to yen ko Ala kelen? إن هذا لشيء Ko عجاب. nin ye ko ye, nin ye kabako ye dɛ. Ala kelen de y'a bɛɛ kɛ, k'e fana k'i ta bɛɛ kɛ Ala ye, e ko e tɛ se k'o kɛ. E ta de ye kabako ye wa Ala ta de ye kabako ye? E de وانطلق. ta ye kabako ye. وانطلق الملأ منهم. Jama tɛmɛna o la. أن امشوا. O ko a ye taama. واصبروا. A ka sabali. على آلهتكم. A ka batofɛnw kan. إن هذا لشيء O ko nin يراد. ye ko ye, nin bɛ lasegin dɛ, nin tɛ sabati. Ala kelen bato ko a tɛ kɛ yan nɔ dɛ, nin tɛ laban. A ye segin, a ka tɛmɛ a ka batofɛnw fɛ. Kɔlɔsiw de ye nin fɔ. Filankafow kɔni, kafiriw de ye nin fɔ ɲɔgɔn ye ko ciden ka nin Ala kelen bato ye, ko nin tɛ laban dɛ. ما سمعنا بهذا في الملة Ko an الآخرة. ma nin ɲɔgɔnna fɔ, an ma nin ɲɔgɔnna mɛn hala jama laban tɛmɛnenw na dɛ. إن هذا إلا اختلاق. Nin tɛ foyi ye fo nin ye nkalonfin tigɛlen de ye ciden bolo. أنزل عليه الذكر. Yala kɔfɔli jiginna ale kan wa من بيننا. Aw ni ɲɔgɔn cɛ. بل هم O في bila olu kɔni bɛ شك siga de la من ni ذكري. Ala ka kɔfɔli la. بل لما O bila. يذوقوا U ma nɛnɛli kɛ عذاب. nka jangata de la fɔlɔ dɛ. N'i y'a ye u bɛ siga la ko in na, u ma jangata nɛnɛ. N'u y'a nɛnɛ, u n'a dɔn ko tiɲɛ don dɛ. أم عندهم خزائن رحمة ربك. Tɛrɛ e maa de ka hinɛ kɔɲi bɛ olu de bolo. Min العزيز ye se masa ye الوهاب. ni sɔnni masa dɔ. أم لهم ملك Tɛrɛ السماوات sankɔrɔ mara والأرض. bɛ olu de ye, dugukolo mara bɛ olu de bolo wa? وما بينهما. Ani min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. فليرتقوا في O la u yɛrɛ ka الأسباب. yɛlɛ san kɔnɔnaw na, u ka taa kabako ɲini dɛ. جند ما هنالك. Kɛlɛdenw de bɛ yen nɔ. O kɛlɛdenw ma kɛ karifɛn ye yen nɔ dɛ. مهزوم من Olu ma الأحزاب. kɛ karifɛn ye kafiri jama bolo dɛ. Malika minnu bɛ sanfɛla in na, aa, olu kafiri tɛ se k'olu kari, olu kari dɛ. كذبت قبلهم قوم نوح. N'olu ka mɔgɔ ye nkalontigɛli kɛ ka k'olu ye dɛ. وعاد. Ala k'o yɛrɛ ye cidenw nkalontigiya. وفرعون. Firawuna yɛrɛ ye cidenw nkalontigiya. ذو الأوتاد. Firawuna min kun ye bolotigi ye, ni ale sɔsɔ dɔrɔn a kun bɛ gɛlɛ gɛngɛ dɛ. Boloba naani de kun bɛ a bolo dɛ, a bɛ gɛngɛ olu la k'i faga dɛ. وثمود. Samuda kabila, o ye cidenw nkalontigiya. وقوم لوط. Lutu yɛrɛ ka mɔgɔ ye cidenw nkalontigiya. وأصحاب الأيكة. Awa, gɛlɛtu dunkɛw, n'o ye Suwayibu ka mɔgɔ ye, olu fana ye, awa, cidenw nkalontigiya dɛ. أولئك الأحزاب. Zimini yiritu, olu tun b'o de bato. Groupe saba dɔ, dɔw fana tun bɛ kɔlɔn bato, dɔw ka baara kun ye, awa, ka bejo nagasi ani ka kilo nagasi. أولئك Ala الأحزاب. ko ninnu bɛɛ ye kafiri jama mɔgɔw de ye dɛ. إن كل Ninnu kelen kelen bɛɛ. إلا كذب الرسل. Ninnu bɛɛ ye cidenw nkalontigiya. فحق عقاب. Ne ka halakili wajibira ni ninnu bɛɛ ye dɛ. O de la olu ka ɲangata kɛra saba ye. Jangata ye ninnu bɛɛ sɔrɔ han. O de la u ka ɲangata kɛra Ɔ wala, o tilalen don sabu u ka sigiyɔrɔ tilalen kun don, u yɛrɛ ka bato cogo tilalen kun don. O halakili dɛ, kulo ka ɲɛ dɔw faga, awa, san finen kaba nɔgɔ, awa, o tasumalama fiɲɛlama o jiginna, o tasumalama jiginna dɔw fana kan dɛ. وما ينظر هؤلاء. Ala ko ninnu ma, nin ma kan ka ninnu fana tɛ foyi ma kɔnɔ. إلا صيحة Ko واحدة. sɔngɔ ka gɛlɛn min ɲɔgɔnna ye kafiri fɔlɔ sɔrɔ. U fana bɛ k'o ɲɔgɔn de kɔnɔ dɛ. ما لها من فواق. Awa, hali bagan birili kɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ, o fana tɛ dɛ. Ni kulokan bɔra dɔrɔn, o bɛɛ bɛ sa dɛ. Ni bagan birila bɛ bagan biri la, a bɛ sin sin sinbara minɛ k'a sama, ka tila ka minɛ k'a sama, olu ni ɲɔgɔn cɛ faran, awa, hali a t'o bɔ. Ni kulokan bɔra dɔrɔn, olu ka sa, o bɛɛ ye kelen. Wala ni maa bɛ birili la, n'i ye birili kɛ, nɔnɔ mana jɔ, i bɛ sinbara bila ka sinbara gosi, ka tila k'a tɛmɛ i ka birili fɛ. Olu ni ɲɔgɔn cɛ faran ka teli cogo min na, awa, n'Ala ka bɛ diɲɛ halaki, a tɛ hali o faran bɔ. Hali birili fila ni ɲɔgɔn cɛ faran t'a la dɛ. وقالوا Kafiri ko ربنا o k'an tigɛ a la. عجل لنا I ka قطنا teleli kɛ anw ye an ka sɛbɛn na dɛ. قبل يوم Ka الحساب. kɔn kɔlɔsili ɲɛ, kɔlɔsili dɔ ɲɛ. Kafiro a fɔra u ye ko lahara dɔ na, ko bɛɛ ka sɛbɛn bɛ dɔ i bolo. Dɔw ta bɛ dɔ i kini na, dɔw bɛ taa dɔ bɛ i numan na. Ni min ta donna i kini na, o bɛ taa alijana na. Min ta mana dɔn a numan na, o bɛ jɛni dɛ. Aa, olu ko ko lahara ka jan, k'olu ka fiɲɛ ka d'u ma kabini yan nɔ dɛ. U k'u ta yɔrɔ dɔn. اصبر على ما يقولون. U bɛ yɛlɛ ciden na. Ala ko ciden ma, sabali fɛn kan, u bɛ kuma minnu fɔ dɛ. واذكر عبدنا داود I kan ka jɔn kɛ kɔfɛ min ye Dawuda ye, ذا الأيد min ye sɛbɛn ni fanga tigi ye. إنه أواب. I k'a dɔn Dawuda kun ye sagiba ye ka taa mari ma, tubiba kun dɔn dɛ. إنا سخرنا الجبال Ala ko an ye kulu kɔlɔ معه ka fara Dawuda kan, u يسبحن kun bɛ sɛnɛyali kɛ بالعشي wula fɛ ani والإشراق. tile bɔ kuma n'o ye sɔgɔmada fɛ. Ni Dawuda y'a ka Ala kɔfɔ daminɛ, kulu b'a jaabi dɛ. والطير Kɔnɔw fana tun bɛ Ala kɔfɔ kɛ a nɔfɛ, u la ka fɔ dɛ. كل له Nin أواب. bɛɛ kun ye sagiba ye a ye dɛ. وشددنا ملكه. An ye awa Dawuda ka mara, an y'a kolo girinya dɛ. وآتيناه An ye الحكمة kodɔn d'a ma وفصل الخطاب. ani kuma faranfasiya la. Dawuda tun bɛ kuma dɔn, kuma jɛlen, a tun bɛ kuma dɔn dɛ, a nɛn jɛlen kun dɔn kuma na. وهل أتاك نبأ الخصم Yala kɛlɛdenw ka kibaruya nana i ma wa? إذ تسوروا المحراب. Kɛlɛden minnu ye Dawuda ka batoso kɔkɔ ta ni ka jigin a kan sufɛ. Han? Ɔ, malikaw don, nka u nana hadamaden sawura de la, sabu Dawuda, awa, ale kun ye don dɔ kɛrɛkɛrɛ dɔgɔkun kɔnɔ k'o kɛ kiiri don ye, ka don dɔ kɛrɛkɛrɛ k'o kɛ bato don ye. Bon, a ka bato don ko maa si kana se a ma ni kiiri ye o la, a bɛ lankolonya a mari batoli kama. Bon, o de ma bɛn Ala ma. Aa, ne e ye ciden ye, e ye kalanbaa ye, e ye kiiribaa ye, mɔgɔw mako b'i la waati bɛɛ, o bɛna ka na kiiri kɛ i fɛ. Mɛ ne kɔni tɛ kiiri dɔn ye, nin ye kiiri dɔn ye, nin tɛ baara dɔn ye, bi ye bato dɔn ye. Aa, ni mɔgɔ mako sera ma bato dɔn na nɔ, a bɛ ɲɛnabɔ. Ɔ, ale ye don min minɛ k'o kɛ bato dɔn ye, ɔ, bato dɔn ko minɛli ma bɛn Ala ma, ka kiiri dɔw minɛ ma bɛn Ala ma. Ɔ, Ala y'a a jarabi o la sa. A ye dɔn kɛrɛkɛrɛ k'o kɛ bato dɔn ye, a ye dɔ min kɛrɛkɛrɛ k'o kɛ bato dɔn ye. Ɔ, malika fila de nana. Ale don a ka palais, a ka du kɔlɔsilen don, awa, ni kɛlɛkɛla minnu ye, dɔw ko maa 4000, maa 4000, o de b'ale ka palais kɔlɔsi. Bon, maa 4000 bɛ ka palais min kɔlɔsi, mɔgɔ bɛ se ka don o palais in kɔnɔ cogo di ka taa masakɛ yɔrɔ k'a sɔrɔ o m'a ye wa? Nin de kɛra koyi. Wa u nana kɔgɔ de fɛ, mana da fɛ fana. Ɔ, Dawuda y'i to bato la a ka batoso in kɔnɔ su fɛ, cɛ fila ye kɔgɔ ta ka cun batoso kɔnɔ na. Ee, Dawuda ko a kɛra di? K'u nana kiiri de la, k'u kɛlɛla de. Aa, a ye to a ka kiiri don kɔnɔ, bi tɛ kiiri don ye, o ma se ka fɔ o la dɛ. Ɛɛ, u na cogo kama an'u ye yen sɔrɔ cogo min na, a Dawuda yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ninnu kan ka lamɛn. Bon, o la ɛɛ, cɛ fila ye, olu ye batoso kɔgɔ de ta ni ka jigin Dawuda kan. إذ دخلوا على داود. U ma taa se, n'u donna Dawuda kan. ففزع منهم. A Dawuda siranna u ɲɛ dɛ. قالوا U yɛrɛ ko Dawuda ma: لا تخف. I kana siran. Ɛ, an mana da fɛ o, ɛ, kana cun masakɛ kan kɔgɔ fɛ, aa, a bɛ siran dɛ. Aa, olu yɛrɛ y'a dɔn ko Dawuda k'a siranna. O ko Dawuda ma, i kana siran. خصمان. Kɛlɛɲɛ fila don. بغى بعضنا على بعض. An dɔ de yaadala kelen kan dɛ, an kɛlɛla de, kelen de bagara kelen ma. فاحكم بيننا بالحق. An nana i ka kiiri kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni tile ni tiɲɛ ye. ولا تشطط. I kana jɛngɛ dɛ. واهدنا I k'an kana إلى سواء ka taa الصراط. sira la tilelen ma. إن هذا A ko nin أخي min filɛ nin ye, nin ye ne balima de ye. له 99 نعجة. Sagamuso 99 de b'ale bolo. ولي نعجة واحدة. Sagamuso kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo. فقال Ale ko ne ma أكفلنيها. ko ne kan ka sagamuso kelen nin fara ale kun. وعزني في A ye n الخطاب. kɛɲɛ baro la fana, a ye n kɛɲɛ kuma na, ko ni ne ye n ka kelen nin fara ale kun, ale ta na kɛ 100 dafalen ye sa. Aa, fɛn wɛrɛ tɛ ne bolo kelen kɔ, ko ne ko n ta d'ale ma, ko ne ko ale n'a ka 100 dafa n'o ye. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك. Awa, Dawuda ma hali bila ka suma k'a la, a ye kiiri tigɛ. Aa, ka fɔ bi tɛ kiiri dɔ ɲɛ, m'o fɔ dɛ. A tɛna kiiri tigɛ. A ko tiɲɛ yɛrɛ la, a y'i tɔɲɔ ni i ka saga ni sagamuso kelen ɲini delili ye إلى ɲininkali ye ka نعاجه. taa a ka sagamuso caman ma dɛ. وإن كثيرا من الخلطاء Wa maa caman bɛ ɲami mɔgɔw la ليبغي بعضهم o dɔw de bɛ على yaada بعض. dɔw kan dɛ. Maa minnu bɛ ka baganw fara fara ɲɔgɔn kan, han, o caman bɛ yaada ɲɔgɔn kan, surtout bagan fitinin tigi. N'i taara i ta kalifa bagan caman tigi kan, han, e ta de bɛ dun dɛ. Ni min tununna, o ye ta de, min sara, o de ye ta ye. Han, bagan caman tigi, n'i taara i ka kelenni n'i ka filanin kalifa ma, han, ni dɔ sara dɔrɔn, n'ale ye ɲɔgɔn ye, a b'a fɔ aa, fulakɛ y'a fɔ ko misi dɔ sara dɛ, a dun a bɛ sɔn ka k'i ta in ye dɛ. Ahan, awa, garijɛgɛ to ko tɛ, e sen bɔra a la ko dɔ sara, ko a bɛ k'e ta in de dɛ. A y'a taamasiyɛn cogo min na, a bɛ k'e ta in de. Han, ni dɔ sara, i ta in dɔn, ni dɔ tununa, e ta in dɔn. Han, camantigi kɔni ni fitinitigi, han, n'a an mélangé la ɲɔgɔn na dɔrɔn, caman in de bɛ fitinin don, e de bɛ bolonkɔlɔnya. Han, salen ye i ta de ye, tununen ye i ta de ye. إلا الذين آمنوا Wari maa minnu limaniyara dɛ وعملوا الصالحات. Min ka baara ɲuman kɛ, maa minnu limaniyalen don ka baara ɲuman kɛ, olu kɔni, awa, ni n'olu bɛ, ni n'olu ɲaamina, n'i ta ɲaami olu ta la, i ta tɛ tunu, a tɛ sa. Han, hali ni kelen don, olu bɛ janto a la, a bɛ bugun de. Maa limaniyalen, maa min danaya b'a kan, n'i ka bagan kalifa ma, i ka bagan in bɛ bugun de. Nka maa limaniyabali, ni n'i kɔni ka bagan kalifa o ma dɔrɔn, ni dɔ tununa dɔrɔn, a b'a fɔ k'i ta don, ni dɔ sara dɔrɔn, a b'a fɔ e ta don. وقليل ما هم. Wa olu dun mɔgɔw ka dɔgɔ dɛ. Wa Maa minnu limaniyalen don, n'u bɛ wali bagan mara, han, k'a ladon ka ɲɛ, a fo k'a bugun, awɔ, o mɔgɔw ka dɔgɔ dɛ. وظن داود Bon, Dawuda kɔni ye kiiri tigɛ. Ala ko Dawuda yɛrɛ y'a danganiya sa أنما فتناه a fɔ an y'a jarabi de dɛ. فاستغفر ربه A y'a mari yafa deli وخر a راكعا binna kunbɛrɛminɛbaa ye وأناب. A tubira ka segin ka taa Ala ma dɛ. A ye kiiri don ko a y'o bɔ a ma, a y'a ka so dayɛlɛ. Waati waati ye maa min ja, ni kiiri b'i bolo, i kana tile fɛ, su fɛ. Aa, o la kiiri don ko o dabilala dɛ. A y'a dɔn k'a fɔ cɛ fila min ye kɔngɔ ta nin ye ka na ale ɲininka nin kiiri in na, hadamadenw tɛ, malikaw don. Ala de filɛ k'u ci ka na ka na jira ale ye kiiri don ko min daminɛ nin ye, ko k'o de dabila. Ha, nka kisatugu kɔni bɛ nkalon nkalonba min tigɛ nin yɔrɔ in na, a silamɛ man ka da o la dɛ, o tɛ tiɲɛ ye. O ye ka Ala ka ciden k'a tuhuma ni janfa de k'aw Dawuda ko muso 99 de tun b'ale bolo. Bon, ko a ka kɛlɛ kɛlɛmasa dɔ tun bɛ yen, kɛlɛ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen, muso ɲuman kelen tun b'o bolo. Bon, Dawuda y'o bila ka taa kɛlɛda la walasa o ka to kɛlɛ la, a n'o muso kelen ta k'o fara a kun k'a ta dafa 100 na, ko a kun ye o de miiriya ta. Bon, ko Ala ye nin kiiri bila a ɲɛkɔrɔ, kɔrɔ a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ o hakilila de tun b'a la. O tɛ tiɲɛ dɛ, o man ka min mana sabu o ye ka ciden danbe ka taa janfa ma dɛ. Ɔ, ciden janfanti tɛ yen, o tɛ tiɲɛ. O la ni kibaruya min don, Dawuda ye kiiri don de ta, a tɛ kiiri tigɛ maa ye fo o don. Bon, o dun tɛ bɛn Ala ma. N'Ala y'i bila ɲɛmɔgɔya la ka dugukolo mara ɲɛmɔgɔya d'i ma, mɔgɔw mako b'i la waati bɛɛ. O la i kan k'i ka so dayɛlɛ bɛɛ de ye, kiirikɛlaw kana u kana u ka kiiri ɲɛfɔ, i ka a ɲɛnabɔ. Nka ne ko ko kiiri don ko Ɛ, n'a ɲaminen tɔr'u bolo ko fo kiiridon ka se, a dɔ la a bɛ juguya ka taa fɛ dɛ. O la Dawuda a ye da yɛlɛ, a tubira, a segira Ala ma, a ye yafa deli Ala fɛ. فغفرنا له ذلك. An y'o yafa a ye. وإن له عندنا I k'a لزلفى dɔn surunya bɛ Dawuda ye anw Ala yɔrɔ وحسن ani مآب. laban ani segin yɔrɔ ɲuman. يا داود An ko Dawuda ma, إنا جعلناك خليفة في anw الأرض y'i kɛ fɔɲɛbaa ye dugukolo la, k'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye, k'i kɛ marabaa ye. فاحكم بين الناس بالحق Wa kiiri kɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye. ولا تتبع I الهوى kana tugu ni dungɔ kɔ, فيضلك o bɛ taa i fili عن سبيل bɔ Ala ka الله. sira ma dɛ. N'i taara i ni dungɔ nɔfɛ dɔrɔn, nin ka di n ye, n b'a kɛ, a bɛ bɔ Ala kɔ la. A ni dungɔ taama ni Ala ko taama, o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ. A nin de bɛ, nin de ka di ne ye, ne b'o kɛ, o ni Ala ta tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, o ni ciden ta tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. I bɛ ni dungɔ de bila ka tugu Ala ta kɔ, ka tugu ciden ta kɔ. إن الذين يضلون عن سبيل I k'a الله dɔn maa minnu bɛ fili Ala ka bɔ Ala ka sira ma, لهم عذاب شديد jangata b'u ye lahara don na, jangata gɛlɛn. بما نسوا يوم Ni fɛn sabu ye الحساب. u ye tɔli min kɛ kɔlɔsili dɔn na. وما خلقنا السماء An ma sankolo dan والأرض ani dugukolo وما ani min b'u ni ɲɔgɔn cɛ بينهما باطلا. tulonkɛ kama dɛ. An mana lajɛ ko kabakoloba in nin dugukoloba in, k'olu danna tulon kama, ayi, ninnu ma da tulon kama dɛ. Ka diɲɛ kɛ ɲɛnajɛ yɔrɔ ye, k'a kɛ tulonkɛ yɔrɔ ye, ayi. Ni balokɛra kaba, i sen bɔra tulon na. I bɛ sɛbɛ de kɛ sa, min b'i nafa diɲɛ na, min b'i nafa lahara dɛ. ذلك O de ظن الذين كفروا. O de mɔgɔw ka jigila ye, maa minnu kafira la, alo bɛ olu ɲɛna ko diɲɛ danna tulonkɛ ni ɲɛnajɛ de kama, wa diɲɛ ma da o kama dɛ. وويل للذين كفروا من النار. Bɔnɛ bɛ mɔgɔw ye, maa minnu kafira la kabini tasuma na dɛ. أم نجعل الذين آمنوا Yala an bɛ mɔgɔ kɛ mun limanara wa وعملوا الصالحات ka baara ɲuman kɛ كالمفسدين i n'a في fɔ الأرض? tiɲɛnikɛlaw dugukolo la? K'o tɛ kɛ dɛ. Ɲumankɛla ni tiɲɛnikɛlaw, olu tɛ kɛ dɛ. أم نجعل المتقين Sari an bɛ Ala ye siran jɔn kɛ dɛ i n'a fɔ كالفجار? maa jugu, olu tɛ kɛ dɛ. كتاب Nin kitabu in ye kitabu de ye أنزلناه n'an y'a إليك jigin ka na e ci de ma, مبارك barika fɛn dɔ dɛ. ليدبروا Mun kosɔn آياته ta se ka miiri ye kuranɛ ye ayaw la dɛ. وليتذكر أولو O الألباب. kosɔn hakili ɲumantigiw, olu na ta se ka miiri dɛ. Ala k'an fara olu kan. آمين. ووهبنا لداود An ye سليمان Sulemana ni Dawuda la, o y'a denkɛ ye. نعم العبد Jɔn ɲana n'o kɛra Sulemana ye. إنه I أواب. k'a dɔn Sulemana yɛrɛ ye sagibaa ye, tubibaa don ka taa mari ma sanga ni waati bɛɛ. إذ عرض عليه بالعشي ما تعشي. الصافنات الجياد. Sokɛ ɲumanw n'olu kankana ma wula fɛ, ale a ka jahadi so jahadi maa minnu bɛ taa kɛlɛ la, u bɛ taa sɔ minnu kan, awa aw ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo, a k'o ma a ye sɔ minnu labɛn jahadi taa kama, k'a k'o jira a la. O fana ye sɔkɛ ɲuman ninnu, a y'o de défilé masakɛ ɲɛkɔrɔla la. Dawuda, Sulemana a bɔra ka n'i sigi. Kabini a sigila, sɔkɛ ɲumanw bɛ ka tɛmɛ, dakabana so, dakabana so, ni min tɛmɛna, i b'a fɔ ko ni ɲɔgɔn t'a la, ni min tɛmɛna, i b'a fɔ ayi, ni ɲɔgɔn ma tɛmɛ fɔlɔ. Sow de tilenna ka tɛmɛ ten sa fo wula, fo ka lazara sali tɛmɛ a kan, fo ka taa tile bin, a bɛ sɔ file la. Bagan jarabi bɛ dɔw la dɛ. Ni dɔw ye bagan ɲuman filɛ tɔw lajɛ, u bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ. O tilemana a don na yɛrɛ, ale hakili ma jigin olu ka sali kun ye sali kɔ fila ye, sɔgɔma sali ani lazara sali. Bon, a tora sɔ ninnu filɛli la sa fo ka taa lazara tɛmɛ a kan, fo tile binna. Ala bɛ kɔ de fɔ tan ko tuma min na ni sokɛ ɲumanw de kankana ma wula fɛ, فقال awa ale bɛ bɔ kalama, o y'a sɔrɔ tile binna. O la Sulemana kɔ: إني أحببت حب الخير A ko ne ye kanu kɛ hɛrɛ kanu de la عن ذكر ربي k'o ye ne sogola k'an bali an mari ka kɔfɔli ma, n'o ye sali ye, حتى توارت ko بالحجاب. tile tununna sutura kɔnɔ. ردوا علي ردوها علي. Ɔ, Sulemana ko k'a ye sɔ in bɛɛ lasegin. Sɔ in de kɛra sababu ye ka ne ka sali kuma kelen tɛmɛ kan. Han, o kunko Ala bɛna taa ne ɲininka o la sini. Wa n jɛnna sɔ in bɛɛ kɔ, a y'a bɛɛ lasegin ka na, a k'a bɛɛ faga. فطفق مسحا بالسوق A kɛra والأعناق. Awa a tora sa, a bɛ tigɛli kɛ, awa gɛnɛkalaw la. ani kawuna dɛ. K'o faga, k'o caro caro, k'o faga, k'o bɛɛ faga Ala ye. Ni so kabini dugu jɛra, so min tɛmɛna, a y'a bɛɛ lasegin k'a bɛɛ faga Ala ye. Ɔ, n'i ye baaraba kɛ Ala ye, Ala t'i lankolon to dɛ, Ala fana bɛ koba de k'i ye. Aa, ee, so in de tun bɛ taa ni jaarikɛlaw ye, b'o so bɛɛ fagara Ala ye. O la, Ala fana ye mun kɛ? Ala ye fiɲɛ d'a ma san'a ka so mara bɔ a la. U bɛ jiri gɛngɛ ɲɔgɔn na, mange gɛngɛ ɲɔgɔn na, kɛlɛkɛlaw bɛ yɛlɛ o kan, olu ka minɛnw u bɛ fiɲɛ wele, fiɲɛ bɛna don a kɔrɔ ka taa n'a ye. Wa a ka teli, a sɔgɔmada kelen taama, kalo kelen taama, a wulafɛ taama, kalo kelen taama. ولقد فتنا سليمان. Ala ko tiɲɛ na, an ye Sulemana yɛrɛ jarabi dɛ. وألقينا على كرسيه جسدا. An ye kɛrɛnin kɛ a ka awa dilan kan, a ka kalawa kan, farikolotigi la. ثم أناب. Kɔfɛ fana tubira ni ka segin Ala ma. Ɔ, nin farikolotigi ye jɔn ye? Ɔ, fana kuma salen, kuma fila fɔra a la. Dɔ in ye awa kisatigiw ka nkalon dilanlen ye, israiliyatu de y'o ye. Tafsirikɛla dɔw b'a fɔ, nka tiɲɛ kuma tɛ k'a fɔ ko farikolotigi ko kun ye jinɛ dɔ de ye, ko jinɛ sɛtanɛ dɔ de ye, ko Sulemana ka fanga kun bɛ bololanɛgɛ de la. Ɔ, ko bololanɛgɛ in dun, Ala tɔgɔ sɛbɛnnen kun b'a kan, ko ni Sulemana bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ, a dontɔ ɲɛgɛn na, a tɛna ka bololanɛgɛ in bɔ k'a d'a muso ma walasa a kana don n'a ye ɲɛgɛn na ko k'a minɛ. O ko Sulemana donna ɲɛgɛn na, o yanni Sulemana ka bɔ, sɛtanɛ taara yɛrɛ dilan k'a yɛrɛ kɛ komi Sulemana cogo, ka sin ka bɔ ɲɛgɛn fan fɛ ka na se muso ma k'a ka bololanɛgɛ di. Ale fana ɲɛna ko Sulemana don, a ye bololanɛgɛ d'a ma. Ko jinɛ sɛtanɛ in k'a ye bololanɛgɛ kɛ a yɛrɛ la ka sin ka t'i sigi Sulemana ka kalaka kan, masa kalaka kan. Ɔ, ko Sulemana bɔra ɲɛgɛn na min kɛ ka na, Sulemana ma gɛrɛ yɔrɔ sɔrɔ a ka place la. Ɛ, a ko a fɔ ko ale de Sulemana, ko a tɛ Sulemana ye, k'u y'a gɛn ka bɔ yen, ko Sulemana b'a ka place la. Ɔ, ko a ye waati jan kɛ yoli yoli la, a ma surunya sɔrɔ, ko Ala kan bɔ de ma. Tiɲɛ kuma tɛ dɛ, nin ye Israɛla nkalon dilanlenw de ye. A tiɲɛ ye min ye, Sulemana, ciden ko sallallahu alaihi wasallam ka a dimina a ka jihadikɛlaw u ka farifaga la, kɛlɛkɛlaw u ka farifaga kɛlɛ la, a fununa u kɔrɔ don dɔ la. O la a kalila ko Ala yɛrɛ, muso 60 de b'ale bolo. A ka muso 60 ye, a bɛ jɛ n'a bɛɛ ye su in na, wa a bɛɛ bɛ kɔnɔ ta, a bɛɛ bɛ den denkɛ wolo, a bɛɛ bɛ taa kɛlɛ kɛ Ala ka sira la. 70, muso 70 b'ale bolo, ko a bɛ jɛ n'a bɛɛ ye su in na, a bɛɛ bɛ kɔnɔ ta, a bɛɛ bɛ denkɛ wolo, bɛɛ bɛ taa kɛlɛ kɛ Ala ka sira la fana. Bon, nka ale b'i sara Ala la, a ma fɔ inshallah. Ko a y'a sɔrɔ a fununen kun don, hali malikɛ min tun b'a kɛrɛfɛ, ko a ka fɔ inshallah kama inshallah fɔ. Ɔ, a dun a jɛra ni muso 70 bɛɛ ye, u si ma kɔnɔ ta, muso kelen pe de ye kɔnɔ ta. O min ye kɔnɔ ta, o fana nana ni den tilancɛ de bɛ wolo, o ye den tilancɛ de wolo, den dafalen tɛ, bolo kelen, sen kelen, han, den tilancɛ. Ɔ, k'o de bilala a ka dilan kan. Aa, o kɛlen min kɛ, a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a jarabila, sabu a kun kan k'i sara Ala la, ale b'i sara Ala la. Bon, Ala fana ye awa a ka sarabaliya ye, a ye o jarabi jira a la, o jaabi jira a la. Ɔ, ciden ko sisan, n'a kun ye inshallah fɔ ko muso 70 ye, a bɛɛ kun bɛ kɔnɔ ta, wa a bɛɛ kun bɛ denkɛ wolo, a bɛɛ fana kun bɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira la. Nka a b'i sara Ala la, Ala fana y'a jarabi ni ka den tilancɛ de d'a ma dɛ. قال رب Sulemana y'o den tilancɛ ye min kɛ, aa, a ko n tigi Ala, اغفر لي yafa ma dɛ, وهب لي ملكا i ka mara di yan لا ينبغي لأحد من بعدي. Mara min ɲɔgɔn man kan maa ye ne kɔfɛ dɛ. Ko ka mara d'a ma, mara min ni maa t'o ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔfɛ dɛ. A ye Ala deli o la, wa Ala fana y'o k'a ye. إنك أنت الوهاب. E de ye sɔnni masa ye. O de la, hali ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, su dɔ la, sɛtanɛ yɛlɛmana k'i yɛrɛ kɛ badenni ye, k'i bɛna k'a bɛna ciden ka sari ɲɛkɔrɔla tigɛ ka ciden to a ka sufɛ nafila la. A nana, ciden ye a ɲɔni ka sagi, a ma sɔn. A nana tugun k'a bɛ tɛmɛ, ciden ye a kɔnɔ ni kogo dɛrɛ ɲɔgɔn na k'a bisi kogo la. A k'a bɛ jagoya tɛmɛ, a ma tɛmɛ cɔrɔ sɔrɔ, a seginna kɔfɛ. Bon, ciden ko sabaw ma dugu jɛlen, a ko sɛtanɛ ko nana, a tun b'a fɛ ka n ka sali ɲɛkɔrɔla tigɛ surɔ, ko n y'a bisi kogo la, a jiginna n kɔnɔ yɛrɛ, n k'a minɛ k'a siri misiri tamasen na, dugu ka jɛ, a bɛ k'a ye. Ko ko hakili jiginna Sulemani ka nin dugawu in na, sabu o la n y'a to yen. N'o tɛ, ni ciden fana tun ye jinɛ siri, mɔgɔ tun b'a fɔ ko ciden fana ye jinɛ mara. Sulemani dun ye Ala deli k'Ala kana ka mara in di ma ɲɔgɔnna di maa ma a kɔfɛ. Ni ciden yɛrɛ tɛ, i b'a miiri ko o ye ba de ye sa. Ayiwa, ciden y'a dɔn a ni n'a kɛra maa wɛrɛ min na wa, e b'a miiri ba de kɛ. E tɛ se ka jinɛ ye k'a to jinɛya in na. Ni jinɛ b'a fɛ k'e ka e mako sa, a bɛ yɛlɛma de k'a yɛrɛ kɛ danfɛn dɔ ye ka na i mako sa. N'a ɲɔgɔn kɛra i la, e b'a lajɛ badennin de. Nka n'a badennin don ɛ, n'i k'i n'i y'a lasegin, a tɛna taa. Nka n'a ko a tɛ taa don ko fo ale ka tɛmɛ dɛ, e yɛrɛ tɛna dɔn o yɔrɔ la ko sɛtanɛ don. O ye ba wɛrɛ ye. I b'a dɔn ko ni ɛ ba yɛrɛ ka yaalatɔ bɛ se o yɔrɔ in bɛ sufɛ wa? Ne o sera yen nɔ, e ko a ka taa kɔfɛ fɛ, a tɛ tɛmɛ e ɲɛfɛ, a ko ale tɛ tɛmɛ e ɲɛfɛ de diyagoya. E tɛna dɔn o la k'a fɔ ba tɛ nin ye. Ni n'a kɛ ba min ye, n tɛ ba ba gansan ye. فسخرنا له الريح. Ala ko an ye fiɲɛ kɔlɔ awa Sulemana ye dɛ, an ye fiɲɛ d'a ma. Sabu a ye so ninnu faga Ala ye, Ala fana ye fiɲɛ d'a ma dɛ. تجري بأمره. Bɛ boli n'a ka ɲamalikan ye. رخاء. Nɔgɔya nɔgɔya la. حيث أصاب. Yɔrɔ yɔrɔ n'a y'o kanu dɛ. والشياطين. Sɛtanɛ fana k'olu kɔlɔ ye. كل بناء. Jɔba ŋana bɛ ani وغواص. Kunuba ŋana. Sɛtanɛw, hali mun tɛ jinɛ, minnu tɛ hali silamɛ ye, a bɛɛ tun bɛ baara kɛ silamɛ ye. U bɛ tunu ji kɔnɔ ka taa jama bɔ ka na n'a ye kɔgɔji la, u bɛ tunu ji kɔnɔ ka taa jɛgɛbaw mɔ ka na n'a ye, wa u bɛ jɔlibaw, mirabujanw, sɔrɔdɔjan minnu bɛ misiriw sanfɛ, olu ɲɔgɔnnaw, u tun b'olu jɔ a ye dɛ, jɔlikɛla ŋanaw, o tun bɛ o kɛ. وآخرين. Awa, sɛtanɛ wɛrɛw bɛ yen. مقرنين. Olu tɔnnen في don. الأصفاد. Awa, garaw na dɛ, nɛgɛ garaw bɛ dɔw la, u bɛ jan ka taa. Jinɛ ninnu, sɛtanɛ ninnu kun b'u don kaso la k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ dɛ. Ni min ye sɔsɔli kɛ, ɔ ni min banna pɛlɛntɛw ta, tasuma b'o minɛ, Ala bɛ tasuma bila o la k'o jeni dɛ. هذا عطاؤنا. Ala kɔni filan ka sɔnni de ye n'an y'a kɛ Sulemana ye. فامنن. An ko Sulemana ma fɔnɛsiraya. أو أمسك. Wala i k'a sɔn minɛ. بغير حساب. Kɔlɔsi t'a la dɛ. N'Ala ye garijɛgɛ min k'i ye, n b'a fɔ fɛnɛsiraya la, i bɛ taa kɔnte bɔ sini. Nka Sulemana ta t'o ye dɛ. Ala ye diɲɛ bɛɛ mara d'a ma, a jinɛ ni hadamaden, a kɔnɔ n'a tigi ɲɛ, a kɔnɔfɛn n'a sokɔnɔfɛn, k'a bɛɛ mara d'a ma, ka tila k'a fɔ a ye n'a diyar'i ye, a bɛɛ to i bolo, kana foyi di maa ma, i tɛ kɔnte bɔ. N'a diyar'i ye, ɲana ne de y'a k'i ye dɛ. وإن له عندنا لزلفى. Ala ko yɛrɛ surunya bɛ Sulemana ye anw Ala yɔrɔ la dɛ, an ka jɔ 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 min dɔn, a ka sɔrɔ an na dɛ. وحسن مآب. Ani laban ko sagiyɔrɔ ɲuman, o b'a ye an fɛ dɛ. واذكر عبدنا أيوب. I ka an ka jɔn kɛ Ayubu fana ko fɔ dɛ. إذ نادى ربه. O ta se, ale fana ɲɛ mari wele. أني مسني A ko الشيطان. A ko Ala ma ko sɛtanɛ ye ne magaɲɔgɔn بنصب. ni bana ye dɛ. وعذاب. Ani jakata. Sabu Ayuba ale kun ye tawhidi mɔgɔ ye, a bɛ mɔgɔw wele ka taa Ala kelen bato ma, k'i jigi don Ala kelen na, k'i jigi sɛmɛ Ala kelen na. A fɛn o fɛn mana i sɔrɔ, Ala ka latigɛ don, i k'a da Ala kan. A mana gɛlɛya cogo o cogo, i k'a to Ala ma, i k'a da Ala kan. A bon, sɛtanɛ ale ko ko n'i y'a ye Ayuba yɛrɛ bɛ nin tawhidi kuma in na, k'a bɛna jarabi. A ye mun kɛ? Awa, samiya bɔlen kɔ ni sumanw farala ɲɔgɔn kan, Ayuba ka balo bɛ tɔnɛ ɲɔgɔn kan gɛdɛ la, sɛtanɛ taara ka taa tasuma kara la k'a bɛɛ jeni. A o taara fɔ Ayuba ye, a ko dɔ ye tasuma dɔ i ka suman na dɛ, k'a dun bɛɛ jenina ka ban koyi. Ɛ, Ayuba ko ko min y'a di, o de y'a minɛ, a seba ye, a ka dɔ wɛrɛ di, ko foyi ma tiɲɛ. A y'Ala tanu k'a waleɲuman dɔn. A sɛtanɛ ko a ko n m'a sɔrɔ fɔlɔ koyi, nka n tɛna to yen. A ye mun wɛrɛ kɛ? A taara Ayubu ka so. Ayuba taalen dugu kɔnɔ, a ka denbaya bɛɛ dafalen bɛ du kɔnɔ waati min na, musow bɛ yen, denw bɛ yen, a taara ka étage yɛrɛyɛrɛ k'a kari k'a bin a ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ kan, muso bɛɛ tɔɔra, denw bɛɛ tɔɔra. Aw taara Ayuba ɲini dugu kɔnɔ k'a ye. E ko i ka étage binna koyi, i ka du binna i ka somɔgɔw bɛɛ kan, bɛɛ tɔɔra. A ye Ala tanu, a ko masa min y'o di, a se b'a ye k'u ɲɔgɔn wɛrɛ di, ko foyi ma tiɲɛ. Ha, sɛtanɛ ko ma sɔrɔ dɛ, n dun tɛ fara a la. O o de la sa, a taara ka taa bana jugu ta ka n'o kɔngɔ a nun kɔrɔ. A y'o fiɲɛ sama kaba, o de yɛlɛnna a kunkolo fɛ ka kɛ bana ye sa, a tɛ kɛnɛya. Nka a ye san 17 kɛ, a dalen bɛ o bana bolo. A ma sɔn ka Ala deli, ko ka Ala deli kɛnɛya na, ko maloya b'ale la, ko sabu ale ye san bi yirika kɛ a ka kɛnɛ, foyi m'a sɔrɔ, a ma bana. Ɛ, ale nana bana nin san damadɔni in kɔnɔna n'ale ko Ala ka hinɛ ale la ka ale kɛnɛya, a ko maloya b'ale la. Bana in y'a dɛsɛ k'a dɛsɛ. Muso kelen de tun bɛ ka kipe a la bana waati kuntalajan in bɛɛ kɔnɔ. Muso dɔ salen kɔfɛ, a ye muso kelen min ta, o kɛra muso ɲuman ye, o b'a ladɔn a ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ bana na. O de tun bɛ taa baara kɛ fana ka na a labalo a dalen. N'o ko a ka Ala deli, Ala ka waliju de ye, han, Ala ka ciden de ye. Ɛ, i b'i yɛrɛ to balo bolo cogo di? N'i dun ye Ala wele dɔrɔn, a b'i jaabi. Ɛ, ko a maloya de b'ale la dɛ. A tora ten, a tora ten, fo bana in commencé ka don a nɛn na sa, a ka sɔrɔ ka Ala deli. Tawa bɛ Ala kɔfɔ min na, ni bana y'a nɛn tiɲɛ, a nɛn minɛ, a tɛna se ka Ala deli, Ala kɔfɔ in yɛrɛ kɛ tugun. Wala a ye dugawu kɛ ko n tigi Ala, sɛtanɛ ye ne maa ɲuman ni bana ye ani jangata. Ntumu dɔɔni ko ye o ma kɛ kuma o tɛ. Olu tɛ sa, olu tɛ sa dɛ. O kɔni ye kisatigiw ka kuma de. Ntumu ni ani bagi bagi bana ninnu, olu tɛ na. Bana kɔni dɔ, awa, a yɛlɛla, bana yɛlɛla a kunkolo de fɛ, kɔni tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye. Nka ka taa fɔ ko a fan kelen tolila dɛ, ntumu donna na dɛ, o kɛra ten nɔ. Awa, o lakɔsi sugu, Ala t'o se a ka nama ma, a ka ciden ma. Han, bana. Ko a bana si komi u b'a fɔ ko san wolon, a ye san 7 kɛ, walima a ka bana a ye hakɛ min k'a la quoi. San 17, u y'o de fɔ. Kisatigiw y'o de fɔ ko san 17, a y'o de kɛ bana na. اركض برجلك. A ye dugawu kɛ min kɛ sa, Ala kama ko dɔɔni kɛ ni sen ye. هذا مغتسل بارد. Nin filɛ ji ye, n'o ye kɔliji ye. Wa a sharab. Sumalen don ani ji min ta. Ɔ, ji ko ji qualité fila de bɔra. A y'a a sen kɛ ka dugukolo gosi min kɛ, ji fila de poyira ka bɔ. Kelen ye kalaman ye, kelen ye sumalen ye. Ɔ, ko sisan nɔ, kalaman in i b'o min, sumalen i b'o k'o la. Bon, n'i ye kalaman in min, bana in bɛ kɔnɔ na, o b'o o kɛnɛya. I kɔra ni min ye, o bɛ kɛnɛma bana, o fana b'o kɛnɛya. O la, a ye a minna dɔ in na ka i kɔ kelen kelen na, wala ji kelen de bɔra. Nka ji kelen min bɔra, ji suma kun don. A ka dɔ min, o bɛ kɔnɔnata kɛnɛya. A ka ko dɔ la, o bɛ a kɛnɛya. O la, banabaatɔ n'i fari bɛ kalaya, awa, i ka i ko ji suma na, o de ka fisa, sabu o bɛ fari sumaya. Ciden yɛrɛ kɔni sisan ko jɔn tɛ ko k'a sumaya, awa, ni awa ji ye. Jɔn tɛ a funteni kalaya ye, a bɛ bɔ jahanama de kɔnɔ. A y'a sumaya ni ji suma de ye dɛ. Jikalan ni ji sumalen tun don ou bien a bɛɛ ye ji sumalen ye? Ɔ, mun ko kalama ni sumalen don, olu ye min ta kɛ kalama ye, ka kɔlita kɛ sumalen ye. Min ko ji qualité kelen de bɔra, o de ko ko a fila bɛ, i bɛ kɔ a la, i bɛ don min, a bɛɛ kun ye ji sumalen de. ووهبنا له أهله. O an ye nin k'a ye a ka kɔle la. ومثلهم ani معهم. Ɲɔgɔnna wɛrɛ ka fara o kan dɛ. Sabu awa, ji in bɔlen min kɛ, n'a taara ko ɲɛgɛn na, kɔli yɔrɔ la, k'a to kɔli yɛrɛ la, Ala ye fɛngɛ ntɔn ntɔn sanulama k'olu jigin a kan yan nɔ. Ntɔn sanulama caman de nana ka na buruburu k'a to kɔliji la. A tɛna ka kɔli dabila ka tɔ ninnu tɔmɔ tɔmɔ k'olu kɛ a ka fini na, minɛn kɔnɔ fɔlɔ. E Ala ko ko ɛ da ɛ Ayuba, ne tun bɛ kari ka bɔ nin na dɛ. Diɲɛ nafolo e ko t'o jate foyi ye. Ee, a ko o kɛ, nka nin y'i ka barika de, n tɛ se ka diɲɛ nin kɔ dɛ. Ɛ, faamaba yɛrɛ ye fɛn d'i ma, i y'a kɛ komi mako t'a la, o kan ka kɛ. Aa, maaba n'a ye fɛn fitinin d'i ma, i bɛ girin k'a minɛ de wa, a bɛ dɔ fara a kan. Aa, ko nin ye e ka barika de, nin bɔra e fɛ de. A girinna k'olu tɔmɔ tɔmɔ k'olu cɛ k'o k'a kun. Wa kɛnɛyara ye min kɛ, muso hakɛ min tun b'a bolo n'olu sara, Ala ye muso in ɲɔgɔn fila d'a ma. Den hakɛ min tun b'a bolo, ka tila k'o den ɲɔgɔn fila d'a ma. Aa, o la diɲɛ kɔnɔ yan. Diɲɛ kɔnɔ kɔni, k'a sɔrɔ a nana si jan de sɔrɔ bana in kɔfɛ. O bana tɛ mɔgɔ fa, o dɔ se de bɛ maa fa. Aa, ɛ, n'o tɛ san 17 i dalen bɛ, i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ. Mɔgɔ b'a miiri k'i bɛ bɔ o la tugun wa? Nka ni si ma ban, i bɛ wuli dɛ. A maa kana i tamana tigɛ Ala ka hinɛ na k'a fɔ bana juguyara, o kɔrɔ i bɛ sa. Ayi, maa kɛnɛman caman bɛ sa ka banabaatɔ to. A saya ye dɔn se de. Maa dɔw bɛ se ka kɛ i banana, den yɛrɛ t'i bolo, i bɛ tila ka kɛnɛya ka denw caman sɔrɔ. N'i ye bana, bana bɛ juguya fo a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna k'i bɛ sa, k'a sɔrɔ muso t'i bolo, den t'i bolo, i bɛna kɛnɛya ka muso furu ka tila ka denw caman wolo. Aa, n bɛ den dɔw ye denmisɛnya na, olu bɛ sɛgɛn dɛ, u ba bɛ sɛgɛn, ba yɛrɛ t'a miiri ko o den bɛ balo. U bɛ sɛgɛn ka sɛgɛn ka sɛgɛn, olu kɔni fɛ nin den in tɛ balo, nka o den bɛna kɛnɛya ka tila ka muso furu ka denw caman wolo. A a fɔ a bɛ bala mɔgɔ la. Aa, den dɔw bɛ yen, u b'u tɔgɔ da ko sagakunu de. Aa, u b'u tɔgɔ da ko sagakunu, sabu maa maa miiri kun t'a la k'u bɛ bɔ. Ala ko a ye Ayubu ta, a y'a ɲɔgɔn fila d'a ma, a y'a bɛɛ ɲɔgɔn fila d'a ma. Rahmatan minna. An y'o kɛ hinɛ kosɔn ka bɔ anw Ala yɔrɔ. Wa dhikra li ulil albab. Ani hakili jigin, awa, hakili ɲumantigiw ye dɛ. Wa khudh biyadika dughsan. A y'a sɔrɔ fana Ayubu k'a to bana in na, awa, muso min bɛ k'a ladon tan nɔ, don dɔ la o taara baara ɲini, a ma baara sɔrɔ. A y'a kunsi kan k'a kunsi tigɛ k'o fɛɛrɛ ka dumuni san n'o ye ka n'o di Ayuba ma. Bon, o dun haramuyalen don, o tɛ bɛn. Muso k'a kunsi tigɛ k'o fɛɛrɛ, o tɛ bɛn. Bon, ale dun ye a ma baara sɔrɔ min kɛ, ɛ, banabaatɔ dalen b'i kɔfɛ, i taara ko taa dumuni ɲini ka na d'a ma, n'e bololankolon seginna ka na, o tɛ dɔ fara bana juguya kan wa? Aa, o jigilatigɛ bɛ dɔ fara bana kan. Wala Ala ye fɛɛrɛ kɛ k'a kunsi kan k'o fɛɛrɛ ka dumuni san ka na n'a ye. Nka n'a nana ni dumuni ye don o don, Ayubu b'a ɲininka: i ye bi ta sɔrɔ cogo di? A ye baara min kɛ ka dumuni sɔrɔ, a b'o ɲɛfɔ a ye. N'a nana don o don, a b'a ɲininka. Bon, nin don Ala y'a kɛ a ɲinɛna o. Muso in ye dumuni d'a ma, a ye dumuni kɛ fo a tilalen de kɔ dumuni na, a hakili jiginra. E, a ko bi ta yɛrɛ sɔrɔla jumɛn na dɛ? Aa, a ko bi ta kɔni, tiɲɛ na, bi ta gɛlɛyara dɛ. Ne ma baara sɔrɔ, n ye cogoya bɛɛ kɛ, n ma fɛn sɔrɔ. Laban n ye n kunsi de kan k'o fɛɛrɛ bololankolon kana na ka dɔ san ka na n'a ye. Ee, Ayubu ko i ye ne la dumuni haramu de la. N kalila ni Ala ye, ni n kɛnɛyara, n bɛ bisaya 100 de tigɛ i la. A kalila ni Ala ye ko n'a kɛnɛyara, k'a bɛ bisaya 100 bɔ muso in na. O bɛɛ la, muso ma découragé, a bɛ ka kipa la, a bɛ ka kipa la, a bɛ ka kipa la. Bon, a nana kɛnɛya o la sa, a muso kɛra muso ɲuman ye. Bon, ala ale dun kalila fana k'a bɛ bisaya 100 bɔ a la. Bon, walasa bisaya in ka se ka fɛgɛɲɛ sa, Ala ye a fɔ Ayuba ye, awa, a ka kalikan a bɛ a bɔ bɔ cogo min na, Ala sɔrɔ k'o fɔ a ye. Wa khudh biyadika dughsan. Ala ko i ka bin binkuru bin binsiri minɛ n'i tɛgɛ ye. Fadrib bihi. I ka bugɔli kɛ n'o ye. Wala tahnas. I kana kalili kari kɛ. Aa, a ye kalili min kɛ ka muso gosili to yen, a ka kalili ka fara bɔ, o ye solution dɔ ye wala ka muso bugɔ. Ɔ, Ala fana y'a nɔgɔya a bolo, i bɛ binkisɛ 100 ta k'o siri ɲɔgɔn na. Binkisɛ 100, n'i y'o siri ɲɔgɔn na, i n'a fɔ furala binkisɛ cogo, o 100, i bɛ sɔrɔ k'o fɔ a la muso la siɲɛ kelen, o ye bisaya 100 bɔlen ye. Sariya la, bisa ninnu de bɛ jate. N'i ye bisan ninnu caman fara ɲɔgɔn kan k'a tigi bugɔ n'a ye, a banna, o ye 100 dafalen ye. Nka binkisɛ 100, i b'o siri ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ k'a gosi n'o ye gosiliko kelen na. Wala Ayuba y'o de kɛ. Wala muso fana gosili fɛgɛn'a kan a ka ɲumanya kosɔn. Ayuba fana a ma kalili kari kɛ tugun, a ma kafara bɔ kɛ. إنا وجدناه صابرا. Ala ko an ye Ayubu sɔrɔ sabalibaa ye. نعم العبد. Jɔn ɲana n'a kɛra Ayuba ye. إنه أواب. Ka dɔ fana kun ye tubibaa ye, segibaa dɔ ka taa Ala ma dɛ. واذكر عبادنا إبراهيم Ala ko i k'an ka jɔn kofɔ min ye Ibrahima ye وإسحاق ani Isaka ويعقوب ani Yakuba. أولي الأيدي Ulul aidi, ninnu kun ye sɛbɛtigiw ye dɛ, ani والأبصار. dusukun yali dusukun ɲɛtigiw. Han, Ala ka jɔn ɲumanw, a bɛ k'olu de tɔgɔ fɔ kuranɛ kɔnɔ tan nɔ. Ninnu إنا أخلصناهم. Ninnu kɔni, ninnu kun ye fangabatigiw ye, ninnu kun ye wa dalilutigiw ye dɛ. Ala ko anw yɛrɛ de ye ninnu halasi بخالصة ni halasili ye ذكر الدار. N'o ye lahara kofɔli halasili ye dɛ. Aa, lahara, lahara kofɔli, a ninnu ma ɲinɛ lahara kɔ dɛ. Ninnu y'a kɛ Ala ye, k'a to Ala ye, k'a fɔ Ala ye. وإنهم عندنا لمن المصطفين Ala ko ninnu kɔni الأخيار. anw fɛ, ninnu bɛ wuli jɔn sugandilenw ye, jɔn minnu sugandila dɛ, jɔn kɛrɛkɛrɛlenw, Ala ye mun sugandi, wa ninnu y'o ye dɛ. N'i bɛ Ala ka jɔn ɲumanw ɲini, wa ninnu ka ɲi. واذكر إسماعيل I ka Ismaila kɔfɔ, واليسع i ka Eliyasa kɔfɔ, وذا الكفل. i ka Zalikufili kɔ. وكل من Ninnu bɛ الأخيار. wuli Ala ka jɔn sugandilenw de ye dɛ. Ninnu ye Ala ka jɔn ɲumanw de. N'i bɛ maa ɲumanw tɔgɔ ɲini kuranɛ kɔnɔ, e ka don kuranɛ kɔnɔ mani, i bɛ Ala ka jɔn ɲumanw tɔgɔ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ dɛ. هذا ذكر. N ye kɔfɔli dɛ. وإن للمتقين لحسن مآب. Wa sigiyɔrɔ ɲuman bɛ Ala ye siran jɔn ye dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ni siranna Ala ɲɛ, i k'a dɔn k'a fɔ e laban ye alijana ye dɛ. Ala k'o k'an ye. جنات عدن. Sigi alijana, sigi alijana sow de ko don. مفتحة لهم O الأبواب. dayɛlɛlen don u ye dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ni siranna Ala ye, alijana so dayɛlɛlen don, surtout sunkalo in na, alijana so bɛɛ dayɛlɛlen don, da kelen tugulen tɛ. Wa متكئين jahanama so bɛɛ datugulen don, da kelen yɛlɛlen tɛ dɛ. Ɔ, weledaba, u bɛ ka weleda kɛ don o don ko hɛrɛ ɲiniba i ɲɛsin. A kuma de ye sisan ye, mɔgɔ min bɛ alijana ɲini, k'a sɔrɔ waati ye sisan sisan de ye dɛ. Alijana so bɛɛ dayɛlɛlen don. Ɔ, maa min ye juguman kɛ, a dabila, a kuma tɛ sisan ye dɛ. متكئين فيها. O bɛ kɛ nɔgɔma sabaw ye alijana kɔnɔ. يدعون U bɛ فيها weleli kɛ alijana in kɔnɔ بفاكهة ni yiriden kɛnɛw ye كثيرة mun ka ca ani وشراب. minfɛn dumanw. وعندهم قاصرات الطرف. Ɲɛna filɛli surun donkɛ b'u ye alijana kɔnɔ ye dɛ. Alijanadenw, alijana musow, olu ka ɲɛna filɛli ka sɔrɔ u cɛw ma, u ɲɛ tɛ yaala wali cɛ fɛ. Diɲɛ musow de bɛ yaala yaala wali cɛw fɛ, u bɛ nin filɛ, u bɛ nin filɛ, u bɛ nin filɛ. Aa, alijana musow, olu ka filɛli ta ye u cɛw dɔrɔn de ye dɛ. أتراب. U bɛɛ filankolo, u bɛɛ si bɛ hakɛ kelen na, san 30 ni san 3, u bɛɛ bɛ o hakɛ de la dɛ. هذا ما توعدون Nin de filɛ fɛn ye a bɛ layidu min na ليوم الحساب. don ye min ye kɔlɔsili don ye dɛ. إن هذا Nin de لرزقنا nin de ye an ka ما garijɛgɛ ye له من نفاد. bani ta ye dɛ. Alijana a tɛ ban, ban kuma t'a la dɛ. هذا Nin de وإن للطاغين لشر i مآب. k'a dɔn sigiyɔrɔ juguman de bɛ yarantu ye dɛ. Ala k'an kisi o ma. جهنم. N'o ye jahanama ye. يصلونها يجنون. فبئس المهاد. A bamana jugura n'a kɛra jahanama ye, Ala k'an kisi o ma. هذا Nin filɛ dɛ, فليذوقوا وقال إننا حميم ji kalama de bɛ yen nɔ وغساق ani nɛn ni joli, o tobilen ɲɔgɔn na. وآخر Dɔw wɛrɛ bɛ yen من شكله o ye fasɔn wɛrɛ ye, أزواج. o ye fasɔn caman ye. N'i donna tasuma kɔnɔ, juguman fasɔn kelen tɛ dɛ, juguman caman de bɛ yen nɔ. Tasuma bɛ yen, sajugu bɛ yen, buntɛni jugu bɛ yen, awa nɛn ni joli, awa o tobilen k'a kumu, han, a tolilen toli bɛ dan na, o bɛ yen nɔ. Awa zakumi bɛ yen nɔ, jiri kunamanba ye, n'i y'a tɔni ko kelen bisi dugukolo kan, a bɛ dugukolo ji bɛɛ kunaya, o bɛ yen nɔ. O bɛɛ y'u ka dunfɛn dɛ. Wa dari bɛ yen, n'o ye awa suraka ɲamɛ ŋɔni ye, o fana falenlen bɛ yen, o bɛ bala ŋɔnɔ na. Ɔ, nin bɛɛ de bɛ yen nɔ tasuma kɔnɔ. Fɛn jugu bɛɛ de bɛ yen, bana jugu bɛ yen, han, nɛnɛ jugu bɛ yen, funteni jugu bɛ yen, fɛn fɛn bɛ nin tɔɔrɔ, o bɛɛ de bɛ jahanama kɔnɔ dɛ. Ala k'an kisi a ma. هذا فوج مقتحم. Aa, nin ye jama ye min ye cun ka naba ye معكم. ka fara aw kan. لا مرحبا Yiriwa بهم. tɛ n'u ye dɛ. إنهم Olu صالوا kɔni النار. u bɛɛ ye tasuma jeniba ye dɛ. A maa jugu, a mun ɲɛmaa jugu, mun ye sira jugu ni laada jugu dilan k'a bila kɔmɔgɔw ye, o ɲɛmaa jugu ninnu ma don tasuma kɔnɔ, kɔmaa jugu fana nana ma na, o fana gurupu bɛna yɛlɛma o kan. U bɛ ɲɔgɔn danga. Aa, koma jugu wɛrɛ bɛ cɛ ka na ka na fara o kan fana, u bɛ ɲɔgɔn danga. A bɛ ten hali diɲɛ kɔnɔ, n'aw jɛra ka sonyani kɛ zonkulu, ha, ni dɔ minɛna, o tɛna o datugu fɔlɔ, o tɛna tɔw tɔgɔ fɔ, u bɛ tɔw yaala. Ni dɔ wɛrɛ sɔrɔla, o mana na, u bɛ ɲɔgɔn nɛni ka ɲɔgɔn dɔgɔya. E de ye ne tɔgɔ f'u ye, e de ye ne tɔgɔ fɔ. Ɛɛ ɛ, o la ne kelen, ne kelen bɛ to bolo la wa? N y'a fɔ koyi. U bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya, u b'o la dɔrɔn. Awa, o ni dɔ wɛrɛw bɛ na tugun ka na olu fana fara o kan. Wa ni dɔ dɛ, laada jugu, n'i y'a dilan k'a bila ko kɔma jugu ye, han, kɔmɔgɔ ninnu, u bɛ taa, a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kɔnɔ. Ɲɔgɔn danga ni ɲɔgɔn dɔgɔya, o de b'aw aw bolo sa dɛ. Innahum salu nnar. Ala ko bɛɛ ye tasuma jenibaa ye. Qalu. N b'a fɔ. Bal antum la marhaban bikum. Ni ɲɛmaa jugu minnu bɛ yen nɔ, ni kɔma jugu nana, awa, kɔma jugu b'a fɔ: awa, aw nana yan nɔ, yan fɛrɛlen tɛ dɛ, yan kɔni, a yan ka jugu dɛ, yan fɛrɛlen tɛ. Ɛ, b'a fɔ fɛrɛ t'aw de ye. Ɛ, aw de ma kojugu in bɛɛ labɛn ka bila an ɲɛ. Ni maa min dunan min jigin, dunan min bisimila k'a ye ko yan, yan degunnen don dɛ. Dunan bɛ min fɛ k'a fɔ awa, yan fɛrɛlen don, bisimila, an bɛ ko. Ɛ, nka dunan k'a kunbɛn mun y'i se yan? Ɔ, man di tulo ye dɛ, dunan ye dɛ, o ka go dunan tulo la. Wa jamanadenw, u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn n'o de ye. Ɲɛmaa jugu, olu fɔlɔ bɛ yɛlɛma dingɛ in kɔnɔ ye. Kɔmaa jugu fana bɛ na. Ee, a ko bɛ cogo di? Ee, yan degunnen tɛ koyi, yan fɛrɛlen tɛ koyi. Yan kɔni yiriwa tɛ yan dɛ. Antum qaddamtumu lana. N b'a fɔ aw ko yiriwa tɛ n'aw ye, aw de y'a ɲɛbila anw ye dɛ, aw de y'anw kɔn na. Fa bi'sal qararu. Sabati yɔrɔ jugura n'o kɛra tasuma ye, Ala k'an kisi a ma. Qalu rabbana. N b'a fɔ an tigi la. Man qaddama lana hada. Maa min ye nin kana anw ye ka nin baara jugu ninnu dilan k'a bila an ɲɛ, nin laada jugu ninnu, nin filankafiya baara ninnu, maa minnu kɛra sabu jugu ye ka ninnu de dilan k'a bila an ɲɛ. Fazidhu adaban du'fan fi nnar. An b'a ɲini fɛ k'o tigi jidi jidi, i k'o tigi jidi jankata la kabini tasuma na dɛ. Wa qalu. N b'a fɔ. Ma lana la nara rijalan. Mun de b'an ɲɛ n'an tɛ cɛw ye? Kunna na'udduhum min al An tun bɛ mun ashrar. jate maa jugu ye dɛ? Ni tasumaden ninnu, Abu Jahali ninnu, n'u ye u donna tasuma kɔnɔ, olu tun bɛ maa minnu jate maa jugu ye diɲɛ na, u ɲɛ tɛ olu la tasuma kɔnɔ. Amari ninnu, Suhaibu ninnu, Bilali ninnu, u b'olu jate Khababu, maa majigilenw ye, u b'olu mun jate maa fu ye ten. Ɛ, olu mun b'u ye maa ba pilasiw de, u b'u yɛrɛ jate maa ba ye, mɔgɔw b'u jate maa baw ye. Ɛ, olu bɛɛ tasuma dingɛ kɔnɔ. Ɛ, olu tun bɛ maa minnu jate maa majigilenw ye, u ɲɛ tɛ olu la, u bɛ kɔnɔna fili. A fɔ: ɛ, mun de b'an ɲɛ n'an tɛ ka mɔgɔw ninnu ɲɛ, an tun bɛ maa minnu jate maa jugu ye? Attakhadnahum sikhriyan. Yala an y'u minɛ yɛlɛbɔnafɛn de ye wa? Am zaghat anhum al absar. An ka ɲɛnafilɛli de tɛmɛn'o kan, a bɛ sɔrɔ u bɛ yan nɔ, an ɲɛ de tɛmɛn'o kan. Yala an bɛɛ k'u minɛ maa, an k'u y'u minɛ maa jugu de ye k'a sɔrɔ maa jugu tɛ wa? Wala tɛrɛ an ka ɲɛnafilɛli de tɛmɛn'o kan? Inna dhalika la haqqun. O de o ye tiɲɛ de dɛ. Takhasumu ahli an-nar. Tasuma denkɛw ka kɛlɛ, o ye tiɲɛ de dɛ, sɔsɔli t'a la. Tasumadenw ka n yɛrɛ damaw ka kɛlɛ tasuma kɔnɔ, o bɛ kɛ dɛ. Ɛ, Amaru ni Bilaliw ni Suhaibu b'u ka arijana sangasojanw kɔnɔ, olu bɛ tasuma dingɛ kɔnɔ. Ɛ, n'i y'o ɲini ye, ɛ, i bɛ si kɛ olu ɲini na, olu tɛ ye yen dɛ. Ɛ, olu ma filankafoya kɛ, u ma kafiriya kɛ. Aw min y'a si kɛ kafiriya ni filankafoya la k'a dabila, a banna. Awa, o de bɛ tasuma dingɛ kɔnɔ dɛ. Wa tun bɛ maa minnu jate maa jugu ye, olu tɛ maa jugu ye dɛ, olu b'u ka arijana so sanfɛ. Qul. O de k'a fɔ. Innama ana munzirun. Ne ciden ye kungosiba de ye. Wa ma min ilahin. Batofɛn si tɛ yen. Illa Allah. Ala kelen. Alwahid. Masa kelen, karabali masa, Ala kelen de bɛ bato, fɛn tɛ fara a kan dɛ. Rabbu samawati wal ardi. Ale de ye sanfaraw tigi ye, ale de ye dugukolow tigi ye fana. Wa ma baynahuma. Ani fɛn fɛn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Al-aziz. Ale de ye se masa ye, ale de ye jurumu yafa masa ye. Qul. O de k'a fɔ. Huwa naba'un azim. Nin kuranɛ ye kibaruya ye, kibaruyaba don dɛ. Antum anhu mu'ridun. Aw kankannen bɛ ka bɔ a ma dɛ. Kuranɛ bɛ ka min fɔ aw ye lahara ko da, a tiɲɛ don dɛ, kibaruyaba don. N'a bɛ dara, a ye dara. N'a b'a ɲɛ sigi, aw k'a ɲɛ sigi ni ɲuman kɛli ye dɛ. Ma kana li min ilmin bil mala'il a'la. O ciden k'a fɔ, dɔnni tɛ ne yɔrɔ ni jama kɔrɔtalen ye, n'o ye malikaw ye. Iz yahtasimun. Tuma min na n'u bɛ ɲɔgɔn fɔɲa, malikaw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kibaruya min na. O don tɛ ne yɔrɔ. O kɔfɛ, Ala ye o dɔnni di ciden ma. Malikaw, u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ. Awa, maa minnu bɛ taama dibi la ka taa saliyɔrɔ la, olu ka baraji, ani maa minnu bɛ sigi misiri kɔnɔ sali waati bannen kɔ ka sali waati wɛrɛ kɔnɔ, awa, o baraji, ani maa minnu bɛ saliji ta nɛnɛ gɛlɛn waati, ji kalaman t'u bolo, ji sumalen ka se ka farinya ka ji saliji ta o la, aa, ɔ, olu baraji. Malikaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kɛ nin baara ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Yala jumɛn baraji ka ca ka tɛmɛ jumɛn kan? إن يوحى إلي Wa cila de bɛ kɛ ka na ne ma إلا أنما أنا نذير k'a fɔ ne مبين. Kungosiba de ye min ka kungosi bangenen don. إذ قال ربك Kuma للملائكة ta ni mari ko malikaw ma: إني خالق بشرا Ne ye danibaa ye farikolotigi la من طين ka bɔ bɔgɔ kɛnɛ na. فإذا سويته N'i y'a dan k'a da la kɛɲɛ tuma min na, ونفخت فيه من ka n ka روحي ni fiyɛ a la, فقعوا له a bɛ ساجدين. ka bin sujuduba ye a ye dɛ. فسجد الملائكة Wa malikaw sujudula كلهم u bɛɛ lajɛlen أجمعون. U bɛɛ lajɛlen sujudula, awa, i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min na ɔ dannen kɔ, n'o y'a fɔ Adama ye. إلا إبليس Nka Ibilisa, استكبر ale y'a yɛrɛ bonya, وكان من ale kɛra الكافرين. fisinkɛlɛ dɛ, sabu yɛrɛ bonya a bɛ wolo a den ye kafiriya de. Yɛrɛ bonya den ye kafiriya de. N'i yɛrɛ bonyana ka ban tiɲɛ ma, i bɛ kafiriya dɛ. Ale ye kafiriyara, a kɛra kafiri ye. قال يا إبليس Ala ko Ibilisa: ما منعك Mun de y'i bali أن i ka تسجد sujudi لما خلقت fɛn ye ne ye بيدي؟ min dan ni tɛgɛ fila ye? استكبرت Yala i ye yɛrɛ bonyana de wa? أم كنت من Ale العالين؟ kɛra yɛrɛ kɔrɔtabaa ye. قال أنا خير منه. Nka Ibilisa ko: Ne ka fisa ka tɛmɛ, awa, nin kan dɛ, خلقتني n'o من ye Adama ye, نار sabu i ye ne dan ka bɔ tasuma de la, وخلقته من i dun y'ale طين. dan ka bɔ bɔgɔ kɛnɛ de la dɛ. O la, ale fɛ tasuma ka fisa bɔgɔ ye. O la, ale ɲɛna ko bɔkolo ko don. Bɔkolo ko tɛ dɛ. Ala ko a kɛ dɔrɔn, i b'a kɛ dɛ. Nka n ka fisa a ye, n bɔra min na, o ka fisa a ye. Ayi, i ma ɲininka o la o. Ala ka قال ɲamarikan, i b'o de kɛ dɛ. قال فاخرج منها Wa Ala ko: Wa bɔ sanfɛla in na, فإنك i رجيم. kɛra gɛnfɛn ye ka bɔ n ka hinɛ na. وإن عليك Wa ne لعنتي ka danga b'i kan sa dɛ, إلى يوم fo ka taa الدين. se sara dɔ ma. قال ربي Ibilisa ko: N tigɛ a la, i فأنظرني ka makɔnɔ إلى يوم ka taa dɔ يبعثون. ma jɔnw bɛ kunu don min na, n'o ye lahara dɔ ye, i kana n faga. N b'o fana ɲini i fɛ, i kana n faga. قال فإنك من Ala ko: المنظرين I ye makɔnɔnimɔgɔ ye إلى يوم الوقت ka taa المعلوم. waati ma, waati dɔɔnin, n'o ye burufiyɛ fɔlɔ ye. Ɲa fɛn ɲɛnama bɛɛ bɛ sa ka bɛn dati min ma, wa i bɛ sa ka bɛn o ma dɛ. قال فبعزتك O la, Ibilisa ko, a ko: N kalila n'i ka bonya ye, لأغوينهم wa أجمعين. adamadenw, n b'u bɛɛ fili, u bɛɛ lajɛlen dɛ, sabu ne ka kunnagoya kɛra k'a sababu kɛ olu de ye. Wa n tɛ se a yɛrɛ kɔni na, nka a denw kɔni, n b'u bɛɛ lajɛlen fili dɛ. إلا عبادك منهم المخلصين. F'i ka jɔn kɔlɔsilen kelen kelenw wura dɛ, n'o tɛ n b'u bɛɛ fili. قال Awa, Ala ko: فالحق Tiɲɛ dɛ, والحق ɔ, tiɲɛ, n أقول bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ. لأملأن Ne fana جهنم kalila ne sera ka mɔgɔ mɔgɔ fili o la, ne fana bɛ jahanama fa o la, منك an bɛ jahanama fa e yɛrɛ la, وممن تبعك ani منهم mɔgɔ mɔgɔ tuguni kɔ أجمعين. wura bɛɛ lajɛlen dɛ, an fana kali k'a ɲɔ ye ni, awa, adamaden min mana tugu e kɔ, awa, ne fana kali kan dɔ ye, n bɛ jahanama fa e ni olu bɛɛ la dɛ. قل N'o de ka fɔ: ما أسألكم عليه من أجر Ne t'aw ɲininka sara kelen na ci ka laseli la dɛ. وما أنا من Wa ne المتكلفين. ciden tɛ yɛrɛ kilifiba ye k'a fɔ ne bɛ yɛrɛ forosɛ ka fɛn fɔ min ma fɔ n ye. Ayi, n'i ye fɛn fɛn fɔ a ye, Ala ye ci n'a ye dɛ. Wa ne tɛ n yɛrɛ forosɛ fana ka fɛn fɔ min ma fɔ n ye dɛ. إن هو إلا ذكر للعالمين. Nin kɔnɔna in tɛ dɔwɛrɛ ye fo ko fɔli dɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. ولتعلمن نبأه بعد حين. Walahi, a bɛna kuranɛ in ko laban, kuranɛ in kibaruya, a bɛna dɔn ko dɔ kɔfɛ, waati kɔfɛ dɛ. O filɛ lahara don ye. Lahara don na, a bɛna dɔn kuranɛ bɛ min fɔ, ni tiɲɛ dɔn wala ni tiɲɛ tɛ, a bɛna o si dɔn dɛ.